الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كالفو كبركة كنيما نكشي نافع أكو جايا كراك صلى الله عليه وسلم أنا كسودونغ سانومو أنا جنيغو نيمو أني مغو تغروكو فكتا سي القيامة جودوما. أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكمبلا جلين فرا وجمع كل سانومينكا دوني نفما على كون نغيا نناو بلا جلين دوني ممبا نفا جيكونو عن اللاهرة. أمي الله سبحانه وتعالى دلي على كان سبتي الإسلامية نيمانكا، على كان سبتي الإسلامية نيمانكا، على كان فاتو لمانياكا، على كرا صلى الله عليه وسلم أكم دعاء دفوكا چايا أكاكا أمي واتي منابي أو نكا دعاء فوكا چايا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أنتك ألا أما نينيفه إكا تشيه جرانا تشيه كتلاك بنسما كاني أنغتوغاكو موچاما بي تشيه دو unye bala muteka tugako me emu be tshie ko alaka bensema do ika tsheyate ika nafolotigi ika donite ika tshefaniate foite alaka bensema alaka ansabati o akumetla kafo ntigi ala galo o jirana galonye ika tlaka amma bo asrala umado la arama demba donga fo abe femu ka chiete kama ke chogodi wallahi autayne cheyo me alama bensema kai wadla islamiyya dun baga dobe akwai kana kabakoya mogo munu fillah ika kabakoya mogo munu kanara ukanara chogodi wala me ala deli ala kan sabati chieka ala kan sabati chieka. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. كراك الدعاء دو فراكو يجمعي اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. أنت على إمم بدسكون يلما كوي يلما تشوكو منكدي عند سكون سبات إسلامياك عند سكون سبات إسلامياك أمي واتي منابي أكا كان ندعو ننشايا كسب أمي على دلي على كان سباتي ala ka hera kanye, ala ka bensema kanye, ala ka njunubu yafa, ala ka namine nanga bara kelewunye, ala ka namine ni kodombalu ka kodombali ya bara uye. Otemenan kofe ay ñogon soro anga wala nakeneka no de ye usulul iman fi daw'il kitabi was sunnah limani joseun alqur'ana kono anikera ka sunna sallallahu alayhi wa sallam. Do kunte menay anga kuma kunjora hawdu deka noye Allah subhanahu wa ta'ala ala kirabonya ni jido ye alkiyama kene sanfɛ ango ye baara dɔw ye minnu bɛ kɛ alkiyama kene sanfɛ n'an kunna ka bɔ kaburu kɔnɔ o kuruni mun filɛ nin ye o de baara fɔlɔ ye. Kira sallallahu alayhi wa sallam ako mogo folo mun be kunu ka bɔ a kaburu kɔnɔ o y'ale ye a n'a ka manton. ala ye manton fana bonya ala kira koso sallallahu alayhi wa sallam. bonya o bonya banka an y'o sɔrɔ ala kira de nɔfɛ
o nanyamba ala kira la o bonya imbe wuli ka bwanka aslame bonya mumbanka o kira ka bonya yede o nango ga meslame yake choya werela ala kira mafe mundama ala bo bonya wuli ka bwanka ala ila yudu taslame yo وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا شرط يجمع يعبدونني لا يشركون بي شيئا وكالي على كلمة بتو وكان فلا فراكا نوكرا بنيا يمبتو أنكا ما نانكرا فلان كفوي والما أنكرا فلان كفو دم بغاوي كلو كوكرمادو كدفاسيتا والله بنيا يمبوليكا بوانكا وبنيا منما نيني كافرو يرو أنتا صرو ده ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون بنيا يمبي على دبولو أيو بنيا ينكي على كراي واباك مؤمنو فناي منافقو تودو والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا ألكم مؤمنون جيجا عليك الدين كولا علي بوكانا كوبلا سراني مانكا من أنتارا بنيا يني يروره أنتا صرو ولك بنيا فنابي وليك بوانكا إما ألكو كرام صلى الله عليه وسلم ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون أكون على الشريعة دي على كرام صلى الله عليه وسلم إيكا تغو شريعة إنكو كانوا بلده وإيكا تغو مهون نندو كومون تفندو ونو تغو كدن على كو آية لبنا إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا ni ala ko kabi min Allah harado o itugura munu nga sirako ulutseka fenta gabi kada utseki demede wala bonya bebe al-islamiyya inde kono bonya bebe katuwala kirako sallallahu alaihi wasallam islamiyya ani nafika teta islamiyya bi shiniye dowereye oteta ibe islamiyya wal mabige kafiriya islamiyya mu fulani an kan kungulo korota nayi foyte islamiyya bo wangana malo nayi islamiyya chama me malo nu ka islamiyya bi ibe malo nayi munela ala yisugani ki islamiyya mo miliyar chama mbe uluma ka islamiyya abe kono ki ka ku ka fugariya do ayi ala de mu kanda ala ma alla nyinu ka islamiyya ala ya alla nyine ka islamiyya ita ala tanu islamiyya ka ambe ala dele ala kan sabati islamiyya ka ola nan kununa kabo kaburu kono feflana mumbe ode al-hashr kabela jele faranyo ga kene kele sanfa islamena kafiri folo mo ani laba mo ola fam betugola ode kira ko kambela jele ni minogo de be kunu mo ni be kunu kabi kaburu kono ine minogo be kunu nene minogo kunna ibe fe nyumende nyini ibe jide nyini kami o jibe romuna bela jele mi nyeshiyema don maga do ko mo tafo mo ka fo jimbe ni yorola ni wula do riba soro mo nyeshile mo roima bela jele mi nyeshiye o ji min kan ne bala de ka fo meta dalen soro kam mi ala tewa okumatala de fi kam mi ala kira ka sunnat la je kono ya la harabita mi wala ka sabu ke meleke be bana min mo do na che kira ba fo ne manto ne do ba fa ala kira mai ta do ye fe mun dam ne ko fe ifatulen ko fe wi ka dina fale u ya yelema o tigla mo te mi ala de o ni ba fe kam mi o jina ala kelen bato ikatu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam tutala tatala meni mo de ke ito jiminde o ini munogo mu wala ka bo kaburu kono ino minogo kelen ibe alkiyama jobe la jelen ko chogola yala ibn aljinna sorowa ni aljinna soro alhamdulillah minogo me wuli ni aljinna soro dun
من وكلين وتولي تقول ده إبي توكو بدا بدا على كان كشوما ولا كده صلى الله عليه وسلم وجيمو فلاني ابن أبي زيد القيرواني رحمه الله أكا رسالة مقدمة لباب ما تنطق به الألسن وباب كنو أكو ويذاذ عنه من بدل وغير وبيبنا مني مغوني جينجة مغوني على كراكا تاسرين يلما كافالي فيوري الله إسلاميات فيوري دي كرا نانا نمونيو دروني كرا ياكو چوكو من إباكي تول ما إباب الله چوكو يوري تالو على ما موشي چين إسلامية فنا كرا على كراي إباتا وقدم أنا مول ما إباب الله موما ما تقال كراكو صلى الله عليه وسلم جيكون الله ريب النمسا الله سبحانه وتعالى أيوفا يكون لكم يرجاما موما ما تقال كراكو جيكون الكيامة جودة ابن النمسا عليه مغدو كبار يفعني في سورة الفرقان منو نوبنا النمسا وبوتكي كافهالو لك نتقال كراكو صلى الله عليه وسلم مئواتلا وكما ينتنفكه ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا أقدمنا مؤمن يربا كنت نجيكنا وبوت تجدو ودكنا كاكي كهل لك نتقال كراكو كنت جيكنا يا ويلتا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا نكا نمساف لبسا هل لكم نتكو كرسكو جيكونو لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني كما يمنا ألكا كما كان سيرما كراكا كما كان سيرما أين لفلك أبوكا أكون ننتوي ننتسلامي ننتسلامي وكان الشيطان للإنسان خذولا شيطان كرا أدم ديما فني فم نبي مرسا أبي قالون جري لك وكيتشي الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار كيمي رواتلا منامنا مو تغرا مو منكو جيكونو ولبو يرجيا كبوكا تغنيو يالا كرامو نيمو مو تغلن كم مو منكو جيكونو نو يفو فنفو o de islamiya ye n'u ma mun fɔ o tɛ islamiya ye ala ko lahara don k'olu bɛna boli ɲɔgɔn ye u bɛna boli ɲɔgɔn ye dɛ kumana min na n'u ye ɲangata ye kanu min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kanu in o tigɛra n'o kɛra minnu fana kun tugura ko diɲɛ kɔnɔ yan k'a sɔrɔ u ma ɲɛɲini k'u ɲɛ fila datugu dɔrɔn ka tugu a tigilamɔgɔw ko diɲɛ kɔnɔ ko karisa ye mun fɔ o de don hali n'o kɛra tasuma kɔnɔ don kuma ye o de don hali n'o kɛra kafira kuma ye o de don olu fana b'a fɔ ala ɲɛna law anna lana karratan an tigi ala n'a sɔrɔ i bɛ se k'an lasegin ka na diɲɛ kɔnɔ fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna anw ni an karamɔgɔ ninnu ani ɲɛmɔgɔ ninnu an b'a ɲini fɛ i k'an bɛɛ lajɛlen lasegin diɲɛ kɔnɔ an fana bɛ ba u la i n'a fɔ u banana nin kɛnɛ kan cogo min na yanni o waati ka se i t'i ka diinɛ ɲɛɲini n'i m'a ɲɛɲini lahara dɔn nin kuma in i bɛ nin fɔ dɛ k'a fɔ ala ɲɛna i k'an lasegin ka na diɲɛ kɔnɔ an tugulen tun bɛ mɔgɔ minnu kɔ n'u ko ala u kun t'anw kɔ u kun b'u yɛrɛ de kɔ anw m'u bila a la ala ko kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim olu unu karamɔgɔw an'u tugulen tun bɛ mɔgɔ minnu kɔ k'a sɔrɔ dalilu t'a la
alabu ka baara yirula hasaratin alayhim nimsa gansanido alako wama hum bi kharijina min an-nar uluni tugulen kuma munun go ku bete bota suma kono mbero min suratul baqara kono o mun ga juga tema beka e tuguran ni mun ko ni ena ale be shaytan ibn aga kutuba kala ubela jelenka wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل شيطاني منامنا على بكيرتك أرمدوني نيوانجه الجنة كنا مغفل على كننا بلا جلين فراو جمع كلينك جانا ما كنا مغفل على كم مبو جمع كلينا ala be shaytane wele abe ni jo mimbaru sanfɛ kaka kutuba kala jahanama kono denw ka yanu ka do jahanama kono fɔlɔ ina fɔ almami be jɔ ni sanfɛ ka juma kutuba kɛ naw ye aw bɛ taa lamɛn wa jahanama kono denw ala b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la k'u ɲɛmɔgɔ wele n'o de iblisa ye o be a ka kutuba kalaw kan a b'u dɔn kan f'u ɲɛna i tɛ dɔn tɛ fɔlɔ dɛ ko mun y'a to i bɛna don o bɛna kala i kan fɔlɔ a bɛ ko ni mɔgɔw ni jugera k'i condamné juge tɛ i ka condamnation kalan fɛn min b'a to i bɛ taa kaso la a t'o f'i ye i bɛ taa jahanama kaso la sitani de bɛ n'o jugement o résultat kala i ye Allah subhanahu wa ta'ala ko wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru ako shaytane ko kumana muna kiri tigara aljine kono mogo fle jahanama kono mogo fle ajole me jahanama kono mogo kuncema inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi ala ilaidu muntawi ode chie kafanga kelembe batanga na fla faraka ni mogo mun yoke aljine garanti taraye wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ne shaytane fanaye lahidu do tawiye mene aw fengo ɲɔgɔnya nye mun faw ɲɛna o tɛ tiɲɛ ye ne de y'a faw ɲɛna k'a fɔ filanin ka foyi foyi t'a la nkɔnna yi diya kana tugu ala kɛra ko foyi t'a la bidaa baaraw ko foyi t'a la ala sɔsɔw ko foyi t'a la a ko ne sitane de y'o fɔ wa n ye fɛn mun faw ɲɛna ma tiɲɛ fɔ ni n ye nkalon de faw ye mun de bɛ yen sa nimisa tɛ yen wa ala bɛna mun fɔ o kɔfɛ o ka jugu ka tɛmɛ fɔlɔ in kan وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي أكو بره كنت نبولوكا مغبو بره كنت نبولوكا مغبو مغمانية مغمان كما كامي جوني شيطاني أنينا يا وشما يو بره مبابولوكا آدم أدون يا مريكا كجوك جوني بريني وشما كما كامي مي أبا تشينيا إنيا كورودي aba cɛɲa ɲɛ kɔrɔ a ko fanga kun t'ale la ka mɔgɔ dɔ forcer k'i bila ko dɔ la bere kun t'a bolo ka mɔgɔ bɔgɔ k'i bila ko dɔ la illa an da'awtukum fastajabtum li mene aw wele ka taa fɛn ma fɛn mun ka d'aw ye wa aw fana tugura ne kɔ aw tugura n kɔ a bɛna mun fɔ o kɔfɛ o fana ka jugu ka tɛmɛ kuma fɔlɔ in kan fala talumuni walumu anfusakum shaytane b'a fɔ jahanaba kɔnɔ denw ɲɛna aw kana ne jalagi bi dɔ in na a y'aw yɛrɛbakun jalagi bɛɛ lajɛlen bɛ jɛn i ka baara de kama fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl a ko ne n'aw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛn i ka baara jugu kama wa bɛɛ lajɛlen b'i ka baara de kasi nin bɛ kasi la iblisa bɛ kasi la bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ka baara de kasi sitani bɛ nin kuma in fɔ ye kuma laban a bɛ mun de fɔ inni kafartu bima ashraktumuni min qabl filaninkafoya mun ne y'o cɛ ɲa aw ɲɛkɔrɔ dɛ ne kɛra aw ma fisiriwale ye o baara in kɔnɔ ne m'aw bila a la
يالكم كايد سورة إبراهيم إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم ألكو وتقل مغو تنيني كلاو فلان كفو كن ينغتابوي ينغتامو نوكا جغو ne iblis aga kutuba ye jahannama kono dengo yanu ka do akono munde o suma kumana muna utugura ko te uma nyenyini kumana muna karamo ye dina yelema ka ke fewre mo utuguru ko te kasuru uma nyenyini karsa yafo o abanai no ya bla rom na beblay o tate dina yo ala tade aka dina ye ay dina mun dikrama sallallahu alayhi wa sallam idan namba fe jimum be ala kira bolo la hara kene ga nga do mi jina o fanga ala kelempe batu nga tuku kira ko sallallahu alayhi wasallam nin kuma nyebla en kunye ni yoro indorande katu ala kira ko sallallahu alayhi wasallam ala kira sallallahu alayhi wasallam ay ji mbangutu anye aka jelendo kateme nono keneka asumalen do kateme glasi jika akadi kateme dika akasa kadi kateme latukoloka ni mangutu nyuma yede jimu men chogola min fam men choyna yaro bela jele ma fika mi ala de o kira ko ka bonya na jenya bela jele kelenye katkare do o ko ka ta kundo la katabla kunwerela kalo kelen tama de do kalo kelen tama kalo kelen tama ko tardan flabe ulu jibe shuro akono tardan kele oye sanuye to kele oye warje ajibe shuri kabo rojme kabo aljina kono al kawthara kono kawthara mbe aljina kono idan jinye flaye kawthara jibe kasabu ga doyi ni ngalike ya odona antale so aye wele ko yala ko kawthara ti angono jinye flade anga famiyade amega kuma mun kaniye nimbe lahara kene de ka kiribina tige kene musafe amma kawthara obe aljina de kono aya famiya meninji mufleniye abe bo kawthara de kono kana jigi o jin kono kira sallallahu alayhi wasallam ako ver munu sigilemba dala ni adamade men minaye ko abe koyi dolo munu me sanfɛ yaro ni kalo jora ni dolo fle shufa ka ca o kore ko veri nun ka ca don baga do ko kore mu ye ko mo ta fo mo ye immi ika verdia ibn adriba ta doro kimiyala wala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni mo mu ye dakurunya kelen sorala minogoti mine abadan ame ala deli ala kanan kuma ne jima ala kanan kuma ne jima ninde al hawd amma femi kawthara ye obe aljina kono kafir ke do kuma maga atoy al-As ibn Wa'il ako kurashuma ko ala kirabe ka aw klokorla toro ala ko munani aka ka jobla aka ala kelembe bato ko nin kuma kay aka nan lamede wa memun fa ya hakuli sigi ala kira ko denche manda bolo musoma ndorone tora bolo a denche man bela jele fatura oteya ko ni ala kira fatura do ko ya ko bani ka ko tigeleno arabu kuma fo mo jumen ko tigeleno mo mu fatura ka soro denche man ti ko ni saraka musoma ne to kulu beta mo were ka dujo me ko chema ne bi ka dujo okoro ko ni fatura ni ma denche man to ki ko tigera al abtar akele ngofo kumai amaja alai subhanahu wa ta'ala kumai majala kira sallallahu alaihi wasallam alai kira duskun salo nini sorawnyi ala ko kira ma inna a'tainaka al-kauthar ago ala kira niga kumai ngani toro ne fendi ma femun kafsani fembela jelenye ne kawthara jidima aljina kono inna a'tainaka al-kawthar akoro ira rabukana ode
الخير الكثير هرا چمنبا على كو كفسني دين o kafsani jena kono fembe la jele woni ala yodi e ala kirama al jena kono o nyogo madin nabi nyuma ma nyogo madi chidema wa nyogo madi danfema nyogo tedi danfe fanama ala kira duskun salunini inna a'tainaka al-kawthar ko fa ala mun ni kirafe aka ki daga suno de wa ay fasalli li rabbika sali itigi alay alay ni nema bayndi kirama sallallahu alayhi wa sallam nema en ko fa ay fe mun nyina fa wodi seli e ay selle ni mohamu masali aljina doni be kima haramu ye ni masali ite alay nyana subhanahu wa ta'ala ni mohamu fanama alay alkiyama jodo ikado nga fo kishitiyede sahaba do ko ala kirama sallallahu alayhi wa sallam ko ala delinye mba fa ka gisigi nyo aljina kono kira kama ko seli chaya akonne ala kira deme iyere kani seli chama mbay no kara mina ala deliye ikaseka aljina soro ala ibara folom fakira ye alkawthara dilan ko fe ako fasalli li rabbika sali itige alay wanhar ka kan solike alay ni be faali mun be baga mun faay ka fa alay o ko fe ala kerenga kira dusku salo ay chenjabi ako inna shani aka huwal abtar ikoniya baga o de kotkele no kabo jien hera bela jelema che na folo kumbabolo de kumbabolo ma tara tasma kono est ce que ako nyanawa alima hera soro de o ala kira deum be fatura jien kono ya abe fatura nye kele mun tora fatima o fatura ala kira ko feni kalo woray me yala o fentora ala kira wa o fentora ana deum beta nyo soro aljina kono nin chedo fana ade munun kafirara anu beta nyo soro tasma kono munu islamiyara ulu beta fara ala kira ka aljina kono alima bonewa inna shani aka huwal abtar idan kawthara ji o be aljina de kono mambe ka kuma mun kaniye numero jme nimella harakeneka kene mu kiribna tiga akenenga allah subhanahu wa ta'ala ko kiribna tiga kene mun ka o te dugu kolo yin alabna dugu kolo yin fale sangolo be fale yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar akodomuna duguma kolo yin ame mun kani o bina kuru iba fo debe kanan dugu kolo were ko fense alama dele ka so fe mun sanfe wa sangolo fana be fale sangolo rebena yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat وبرزوا لله الواحد القهار دم فم بلجلم بلا كنكا الله سبحانه وتعالى يكرو اندو ما نغده ما مالا دلي على كان نويا بلا جلني على كدوي نويا اذا نندي حوضي جيمو ني على كربو ناي صلى الله عليه وسلم ono boray baraj memetukun nasa dogon te bene anko kumanaka baraj me metugon nasa alaka barka de la jamanuma idamile alaka ni sara herala dori na fama alaka dambela jelema fem menatugon nasa o pezeli de o yore ngagele de kera ko yoro sabambe ko mogote mogodoy adoyni kumana muna bara ube peze ani kumana muna gafe ube di mogote mogodoy ani kumana muna be fo kanga yele saratu sanfe anga teme bela jelenga pon traverser mogote mogodoy de ibe fli fama ibe fli bama bani fa ufana be fli udema bela jelen be fli nyogoma mo shite mogodoy o ifli fani bama ro na bi karamo de doy ni karamo mi nege ko alkiyama jodo kale be sona do niki tege fara ko ko ga teme ifa ani ba yala mo kadi je ko na katemi fani bakawa oteu ni karamo mi nege ko alkiyama jodo kale bi lateme o itaro nga fo karamo yele ko tabulo foni ya ka kulishi jala yete ko no wati no be ka tufa kata ibaro nga fo ko tabulo ukana negende anga karamo bonya angu karama
me karamogo mu mana nege kabe mana da nyeka anga boko ma chitseka aljine garanti tamaye kira ko kale retseka do aljine kono fo alaka hina la ko alaka baran tseka do o yala kare sallallahu alaihi wasallam an ngani baran fitinu anga baradu segando e karamogo yere do na fola e rema do kebe mo were lado ima seyoro muna kom meki kono itado ni mo mi yaw nege kawba lado aljine kono o sira were nyini bezeli mina ke balansi mina sigi o balansi kabako balansi de do ani jeta inte kele de kira ko balansi kere fla de bala wanne faraba da kona be kuma ina fami ga kuma chugo mana nemba da be kuma je balansi ni mun giriyana o be ta rojme girma me ta rojme jeta o be jigi fegema o be ta rojme o laharata o contraire de laharata girma o be ta sanfe fegema o be jigi duguma oni jeta inte kelenye o balansi mu flani Allah subhanahu wa ta'ala ko ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين أقول الله ركنك من مغفر لنيوكا أمي ميجولي بلا جلي ما في ألك كريتك أكجوني نيوانشي أو بتان نبي نمان شاما سكر وبعد من أنفع آدم له نوح عليه السلام إبراهيم موسى عيسى وبنا لبالك على صلى الله عليه وسلم كلا بافو أنا لها ندني نمبارا إنكا ندناك كا وكلا صلى الله عليه وسلم أبتا سجودي بي على كالارشي كرو أبمه أبك على كسمة كلا يدكو كالي على كسمة نكما كاندو ale to don bido ina melahara do ala bodo hakilla abe ala majamuno yi ala ba fo kirama yikungolo korota sal tu'ta ndeli nga dodima sorna do nike nginga sorna do mine kiraba fo ala o ika jon ku sengana o ba fe ika kiritiga woni nyogonche o ala ba fo sisa mena kiritige kirite tige folo fo ala kira kata ala deli subhanahu wa ta'ala o ala bina kiritige ala kira ka deli kama sallallahu alayhi wa sallam o no kera ala be melekew yamari o bina ni balansiye kana sige bela jelembaye wa bela jelemba do femu mena kenina no de balansiye Allah subhanahu wa ta'ala ko فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية نمغم غبارا نمون غرينيرا وتغلا مغم ندو بالو كونو بالو تشوغو من كداي وأما من خفت موازينه نمغم غبارا نمون بلانسي وفغيرا فأمه هاوية أتكوتي غلا مغو كفو يورو o tigila mɔgɔ dagayɔrɔ o ye jahanabaso de ye o tɔgɔ ye hawiya jahanabaso ninnu ka ca a dɔ ye hawiya ye idan ala ko kafiru ka kibariya la fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna a ko kafiru poids tɛna bɔ olu ye hali ni peseli kɛra o ka fɛn minnu bɛ pese girinya t'a la a tɛna se ka résultat di o peseli min filɛ nin ye an delila k'a fɔ yan ka kɔrɔ fɛn joli bɛ pese an delila k'a fɔ yan arba'ina nawawiya sharha la an ye kitabu fɔlɔfɔlɔ mun sharha yan an delila k'a fɔ o kɔnɔ damile hakili b'a la o fɛn joli lo i kɛrɛ fɛn joli lo
ay iba jate dafo folo fenjullo yagil da jate la drame oye muni o do rebe ama dafa ha saba munimu aha bara ani bara kebaga ani bara wusebena gafe munun kono o ni seli wella ameno wala wala inshallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة صلاة القرآن صلى الله عليه وسلم fɛn minnu bɛ pɛse alikiyama o ye fɛn saba ye baaraw bɛ pɛse an bɛ ka baara minnu kɛ ala b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ lajɛlen ta pɛse kelen kelen baaratigi fana bɛ pɛse k'i yɛrɛ ta k'i bila balasi kɔnɔ ani baaraw sɛbɛnna gafe minnu kɔnɔ y'a dɔn mɛlɛkɛw b'an nɔfɛ minnu sira ni fajiri selila olu bɛ taa minnu bɛ tile an nɔfɛ olu bɛ na ɔ minnu bɛ tile an nɔfɛ an bɛ baara minnu kɛ u b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn n'u yɛlɛnna n'a ye bɛɛ lajɛlen ka dosiye bɛ u bɛ taa bila a kɔnɔ don o don ta u b'a ta ka taa bila a kɔnɔ tɛ yan ɔ i si ta bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ i si ta bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ adamaden kan ka siran ala ɲɛ dɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn u bɛ yɛlɛ n'a ye Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ i ka dosiye dayɛlɛlen don u bɛ taa bila ye
o bela jeleme pese alkiyama jodo ni fe saba inde be pese a folo baraw kira sallallahu alaihi wasallam ko kumakan fila be o kumakan fila in u ka di Allah subhanahu wa ta'ala kumakan fila in a foli ka nɔgɔ adamaden nɛn kan kumakan fila in u ka girin lahara dɔw balansi kɔnɔ an mago kun bɛ nin yɔrɔ in de la kumakan fila in u ka girin balansi kɔnɔ alikiyama jɔ don o kumakan fila ye jumɛn ye subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ni kumakan fila ye subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim dɔnnibaga dɔw ko ni mɔgɔ mun b'a fɛ i ka balansi ka girinya lahara dɔ i ka nin kuma in fɔli caya subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kira ko nin kumakan fila in ka girin balansi kɔnɔ alikiyama jɔ don kɔrɔ k'a fɔ baara minnu bɛ kɛ kumakan minnu bɛ fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ pese o ye baaraw ye a filanan baaratigi yɛrɛ bɛ pese k'i ta k'i bila balansi kɔnɔ i bɛna poids mun di mais poids jumɛn de bɛ di i ka bɔ diɲɛ kɔnɔ 120 kilos 150 kilos de bɛ bɔ wa o tɛ limaniya min bɛ dusukun na o de poids bɛ bɔ limaniya min bɛ dusukun na kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ u ka girin mais alikiyama jɔ don ko soso kaman de ka girin ka tɛmɛ u kan k'a sababu kɛ limaniya misqala dharra a t'u dusukun na lahara dɔ i ka limaniya de b'i nafa i danbe t'i nafa ne fa ye karisa ye ne bɔra karisa la o t'i nafa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata allaha bi aya dafa kɛ bi qalbin salim don mun na nafolo tɛ fɛn ye den tɛ fɛn ye fo ni mɔgɔ mun nana ala ma ni dusukun ye dusukun mun kisilen don limaniya bɛ dusukun mun kɔnɔ o limaniya mun filɛ nin ye o poids de bɛ bɔ mais i yɛrɛ farisogo bonya o tɛ mɔgɔ dɔw ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ yan alikiyama ka giri ala yɔrɔ mais mɔgɔ dɔw ka bɔ diɲɛ kɔnɔ alikiyama soso kaman de ka giri ka tɛmɛ a kan o de la ala ko kafiru fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna ni diɲɛ kafiri bɛɛ lajɛlen donna balansi kɔnɔ poids tɛ bɔ 0 limaniya tɛ yen o mais mumini kelen n'a bilala balansi kɔnɔ diɲɛ kafiri a b'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔta a kelen bɛ girinya n'a bɛɛ ye o de la kira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ tun bɛ yen n'o de ye Abdullah ibn Amr ibn al-As don dɔ la a yɛlɛnna yiri sanfɛ fiɲɛba cira k'a ka fini ta ka bɔ a gɛnɛkala la mais ale kun ye mɔgɔ ye a ka surun a ka dɔgɔ mais a si kun janfara sahabaw yɛlɛla la ala kira ko k'aw bɛ ka yɛlɛ mun na ko karisa de bɛ yiri sanfɛ fiɲɛ ye fini ta ka bɔ a gɛnɛkala la gɛnɛkala ka misɛn an bɛ ka yɛlɛ o de la kira ko wallahi aw t'a dɔn a bɛ ka yɛlɛ fɛn mun na a ko n ye n kali ala la ne nin bɛ ala mun bolo lahara don nin cɛ in a sen fila in ka girin balansi kɔnɔ ka tɛmɛ uhudu kulu kan sengalamisɛnnin fila in de ko ka girin balansi kɔnɔ ka tɛmɛ uhudu kulu kan kulu min bɛ madina minnu taara hiji la o y'a ye uhudu kulu kɛlɛ kɛra yɔrɔ min na a kulu janya ye kilomɛtiri 8 de k'a sababu kɛ limaniya min b'a dusukun na o de b'a girinya mais farisogo bonya tɛ dɛ o la an k'an ka limaniya kurakuraya kitabu ninnu kalankun ye an ka limaniya ka jidi wa an ka sa limaniya in kan o de la an b'a fɔ ala k'an fatu limaniya kan an t'o fɔ wa o limaniya in de n'i fatur'o kan o de poids de bɛ bɔ mais n'i ma fatu o kan o poids tɛ bɔ
hal ni kɛra kilo 200 de ye hal ni kɛra kilo 300 de ye o tɛ bɔ idan baarakɛla yɛrɛ bɛ peser bɛɛ lajɛlen bɛ peser kelen kelen an bɛ ala deli ala k'an girinya fɛn sabanan min bɛ peser o ye baaraw sɛbɛnna gafe mun kɔnɔ a nana Bukhari ni Muslim kɔnɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ko alikiyama jɔ don ala bɛ n'a ka jɔn dɔ kisi bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko tumana min na ala b'a wele ka na karisa i ye nin baara in kɛ nin dɔ in na i hakili b'a la wa k'i to nin so in kɔnɔ i kelen ala hakili b'a la nin fana hakili b'a la hakili b'a la i b'i dogo so kɔnɔ ka message minnu sɛbɛn bɛ vocal mun kɛ ala b'a bɛɛ kalama dɛ i bɛ ɲininka nin bɛɛ la dɛ i bɛ fɛn o fɛn filɛ i bɛ ɲininka nin bɛɛ la ko ala b'a gɛrɛ a la ala bɛ sutura d'a sanfɛ mais k'a tigilamɔgɔ yɛrɛ miiri la k'a fɔ ale halakira i tɛ se k'i cɛ o ni ala y'i ɲininka i ye nin baara kɛ i bɛ se ka mun de fɔ ala ko ni mɔgɔ min k'a bɛ sɔsɔli kɛ al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun n'o k'i bɛ nkalon tigɛ dɔrɔn ala b'i nɛminɛ i tɛgɛ ye fɛn min kɛ a b'a fɔ i ɲɛ ye fɛn min filɛ a b'a fɔ i sen taamana ka taa yɔrɔ min a b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kuma o tigilamɔgɔ b'a fɔ ala ne de y'a bɛɛ kɛ ala b'a fɔ a ɲɛna sisan baara wɛrɛ b'i bolo ye wa a fɔ n tigi ala fɛn wɛrɛ tɛ yen dɛ fo ni yafara ma ale kɔni jigila misɛnyara mais ala ko k'ale tɛ mɔgɔ tɔɲɔ wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid ala tɛ mɔgɔ si tɔɲɔ a tɛ fɛn da i kan i ma fɛn mun kɛ wa a tɛ fɛn bɔ i ka ɲuman fana la ala b'a fɔ a ɲɛna ayi i ka ɲuman dɔ bɛ yan ni ala tɛ k'i ma fisiri wale ye ala bɛ mɛlɛkɛw yamariya u ka na ni a ka gafe dɔ ye u b'a wele ko bitaka i n'a fɔ kariti u bɛ na n'a ye ni ɲɔgɔn na kariti nin ye misaliya de ye n'u ni kariti ye u b'a da balansi kiniya fan fɛ a ka jugumanw kun ye kariti 99 a bɛɛ ye juguman ye ɲuman t'a kɔnɔ u b'o da balansi numanya fan fɛ n'o kɛra dɔrɔn kiniya fan in bɛ girinya numanya fan in bɛ jigin kariti kelen mun bɛ kiniya fan in na o bɛ girinya kariti 99 mun bɛ numanya fan na o bɛ jigin ala b'a fɔ n ka jɔn kisira ala kɛra ko k'aw b'a dɔn kuma mun sɛbɛnnen b'a kɔnɔ wa ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ko cɛ in delila ka nin kuma in fɔ don dɔ la a kun b'a fɔ a ne ye kuma min fɔ de b'a dusukun na siga kun t'a la k'a fɔ ala ye kira y'a ka ciden ye ala kelen don o siga kun t'a la wa kira ye ciden ye o siga kun t'a la idan kira ko ni mɔgɔ min ye nin kumakan in fɔ i dangaliyanen don n'a ye siga t'a la k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ nin de ye silamɛya donkan ye wa nin de ye kalimatu shahada ye adamaden kan ka fɛn mun fɔ saya kuma na n'i ye nin fɔ dɔrɔn i kisira nin de bɛ ka silamɛya ɲɛ nin de bɛ ka silamɛya tiɲɛ wa diɲɛ dara nin de kama alikiyama sugu bɛ jɔ nin de kama alijinɛ ni jahanaba bɛ nin de kama la ilaha illallah muhammadu rasulullah kulonkɛ kuma tɛ dɔnkili kuma tɛ mais alijinɛ kuma don kalimatu tawhidi do silamɛya kuma do wa nin kumakan in de ye nin cɛ in kisi o don an k'an jija an ka kuma in fɔ an da kɔnɔ siɲɛ kelen k'a sɔrɔ an dangalen don n'a ye n'o kɛra lahara don an bɛ kisi ko kɛlen waati min na nin cɛ in kisira nin cogo la o la an b'a dɔn sisan k'a fɔ fɛn min bɛ pese nin ye fɛn saba ye baara ani baara kɛbaga yɛrɛ ani baaraw sɛbɛnna gafe minnu kɔnɔ an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an kisi an bɛ ala deli ala k'an kisi nin ye peseli ye peseli bɔlen kɔfɛ a la baara min bɛna tugu o la ni ala sɔnn'a ma wala n'aw bɛna tugu na an bɛna o tugu a la insha allahu ta'ala ko in ye si baara ye an bɛ taa dɔɔni dɔɔni ni ala sɔnn'a ma an bɛ se an bɛ ala deli ala k'an fanga sa kɔrɔ dɔgɔkun nata madala ni walanda bɛ yen k'a sabu kɛ alamisa nata
an kan ka taa zewa wajuli bolo dalen bɛ ligue des prédicateurs an kan ka taa ye tile 5 baara la kosɔn ni ala sɔnna a ma walanda nata n'o de dimanche nata ye an tɛ se ka walanda di o la fo dimanche nata o kunɲɔgɔn an bɛ ala deli ala k'o waati jira n na. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا كم بسجدنا تلا.